fi aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modɛliw ka d'aw ye ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la in fashion couture n'aw mago be tisi kalalenw na walima n'a be fɛ ka kɔ tisiw kala a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye a n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara ɲi nunu kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bennen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago be qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Juma février kalo o tile 23 san 2024 an b'a fɔ Jeliba TV News filɛbaw ani Jeliba FM lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen sa ko aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min sa ka fɔ diɲɛ don o don ne nin waati in dalagosira an ka ɲɛmaw y'a kanu sa ka fɔ an ka se kɛnɛ kɔnɔna la ka se ka an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw olu ye gafe minnu cari laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen o hukumu kɔnɔ jɛka baara o de ɲɔgɔn ɲɛ bɛ an fan fɛ yan sa min ye tele fan fɛ Augustin Eshubihi ale bɛ baaraw cɛma min ye Musa Aidara a bɛ baaraw la Salimata Wedraogo a bɛ baara la nin ko kɔnɔna la ka taa se Yusuf Sangare ma alimami min ye Lamine Kulibali ale fana bɛ baara la nin ko bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la tele fan fɛ min ye arajo fan fɛ sa bi baaraw bɛ kalifalen ne yɛrɛ balimakɛ la sa n'o ye Musa Sanogo ye an y'o de fɔ ne yɛrɛ Amadu Tolo ye yanni kuma ka caya kisɛ ka kala an b'a fɔ gafew bɔra min ye les échos welewele a b'an bolo yan nɔ a kumana an bɛ tila k'an da don a kɔnɔ kumaw la Nouvelle Horizon a fana ye bɔli kɛ bi a kumana a da bɛ waleya dama dama la an bɛ tila k'an da don a la Soir de Bamako ale bɛ kɛ ka an ka bi kunnafoniw bɛɛ lajɛlen kuncɛ an t'a bila dagirinda la koyi an b'a daminɛ min ye les échos welewele kɛ les échos welewele a da bɛ wuli ka jɔ belebeleba la koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye parti politique min n'o bɛ wele an ka jamana kɔnɔna la ko CODEM sa ko ale bɛ wuli ka jɔ dɔ sabatira wuli ka jɔ min kɔnɔna la sa min ye a ka maa kofɔlen belebeleba dɔ ye sa ni o ye Amadu Aya ye sa ko ale ye laseli kɛ ka ɲɛsin ni wuli ka jɔ dɔ ye min ye parti politique yɛrɛ min ye CODEM ale tagabolo kɔnɔna ye ko min ye parti politique ɲɛ sa n'o ye CODEM ye i n'a fɔ les échos welewele u b'a fɔ la cogoya min na sa ko jaabi de don jaabi min ni a y'a sigi sen kan gafe sira fɛ sa min ni o kɛra Amadu Aya ale fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin CODEM parti yɛrɛ ma baara in bɛɛ lajɛlen ko a kɛra tarata tɛmɛlen février kalo tile 20 san 2024 i n'a fɔ les échos maaw u da b'a la cogoya min na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye chargé de communication min n'o bɛ parti kɔnɔna la sa n'o ye Lamine Jalo ye ko ale de ye kibaruya bɔ ka bi les échos ka kuma lase kɛnɛw bɛɛ lajɛlen kan sa k'a yira k'a fɔ ko min ye Amadu Aya ye sa ko jɛ tɛna kɛnɛ ye bilen a ka wulikajɔ k'o sabati min ye CODEM tɔgɔ la nin baaraw bɛɛ lajɛlen ko o sabatira cogoya jumɛn na sa i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa k'a yira la k'a fɔ ko min ye maa kofɔlen ye ko wulikajɔ dɔ de hukumu kɔnɔna la sa parti CODEM ko olu y'a yira sa k'a fɔ ko u ka représentant min ni o tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna fɔ a ma ko jigiya kura jɛmukan dɔ kɔnɔna la sa ko ale ye wulikajɔ dɔ sabati wulikajɔ min n'o ma kɛ tare ye o hakilina de kɔnɔna la sa ko min ye u ka ɲɛmaaba yɛrɛ ye parti ɲɛmaaba ko don min ye CODEM ɲɛmaa ye i n'a fɔ les échos welewele b'a fɔ la cogoya min sa n'o ye Usenu Amion Gindo ye sa ko ale de ye wulikajɔ dɔ sabati o wulikajɔ fana kɔnɔna la sa min ye kunnafoni di so min n'o bɛ nansara la sa n'a bɛ wele ko AFP ma olu ma a baara tagabolo kɔnɔ sa ko a yirala k'a fɔ ko min ye Lamine Jalo min ni ale ye kunnafoni yɛrɛ di min ye les échos welewele maaw ma sa k'a yira k'a fɔ ko Amadu Aya min n'a bɛ kofɔ la sa ko a ye wulikajɔ min ni a y'a sabati k'a kɛra sababu ye sa ko ale ka jateminɛ k'a fɔ ko a ye kumakan minnu fɔ sa ko o ye kumakan de ye sa ko min ye parti ye ko u tɛna gɔri turu a kan bi u tɛna gɔri turu a kan sini o tɛ dɔwɛrɛ ko ye ko un non événement a y'a yira sa min ye maa kofɔlen ye sa k'a yira k'a fɔ ko min ye Amadu Aya ye sa ko a ka laseliw caman kɔnɔna la ko majɛw yera a la majɛ minnu n'o tɛ parti yɛrɛ ka kunnawolo o kofɔ cogoya si la ka kɛɲɛ ni min ye Lamine Jalo ale ka ɲɛfɔliw la sa ko a tɛmɛna ni kumaw ye a y'a yira k'a fɔ ko hali min ye conseil national de transition n'o ye CNT ye o ma kudu don tɛmɛlenw kɔnɔna la min ye CODEM ale tɔgɔ la ko o commission min ni o sigira sen kan don tɛmɛlenw kɔnɔna la sa ko a ye wulikajɔ dɔw sabati yen nɔ wulikajɔ minnu ni o tɛ parti CODEM ale ka kuntilenna ye a bɛ n'a fɔ ko maa kofɔlen ko a bɛ ka baara kɛ a yɛrɛ ye a t'a kɛla min ye parti ye ko o donni kama sa min ye parti ye yan'u ka se ɲangili siraw ma parti jumɛn ko don CODEM sa i n'a fɔ les échos welewele b'a fɔ la cogoya min k'u ye maa kofɔlen in wele ka kangarida caman kɛ a ye o kangaridaw hakilinaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa k'u nana ye k'a fɔ ko halisa min ye Amadu
a y'a ye sa ko a bɛ ka wuli ka jɔ ka o sabati tagabolo dɔw kɔnɔna la min ni o tɛ sabatilen fɛnw ye ko o hakilina de la min ye Lamini Jalo a ka ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko parti yɛrɛ y'a sigi sen kan sa k'a fɔ don nataw kɔnɔna la sa ko u tɛna jɛn n'a ye bilen maa kofɔlen ale ka wuli ka jɔ o ka sabati min ye CODEM ale tɔgɔ la ni min bɔra la an b'o lase lemanaw bɛɛ lajɛlen ma sa Mori Keyita ale ka fasiri don a bɛ Les Echos welewele kɔnɔ bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to ale Les Echos welewele kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wuli ka jɔ wɛrɛ la ko ye o ti dɔ wɛrɛ a y'a yira k'a fɔ ko min ye rentrée littéraire du Mali ye ko a bɛna fɔ o tako 16nan sa ko o baaraw ko olu daminɛna koyi min ye Les Echos welewele sa u y'a yira u ka bi bɔli la k'a fɔ ko min ye édition min ni o bɛ wele sa ko rentrée littéraire ko ale tako 16nan o baaraw Mali yɛrɛ jamana kɔnɔna la sa ko o sabatira kɛrɛnkɛrɛnnenya la tarata février kalo tile 20 san 2024 ko nin kɛnɛ in kan sa min ye ministre min n'o bɛ seko ani dɔnko o tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa n'o ye Andogoli Gindo ye ko ale tun bɛ yen nɔ fo ka taa se min ye gafe kanuba belebelebaw caman ma diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ko gafe ka ɲɛfɔli la sa ko rentrée littéraire in sa ko a tako 16nan in okumu kɔnɔna la sa ko min ye farafinna ka don da la ko o da donnen don o waleyaw de la maaw bɛ se ka balo ɲɔgɔn fɛ cogo di farafinna ko bakuruba ye o de ye an bɛ don min na i ko bi nin tagabolo kɔnɔna la ko tile 5 okumu kɔnɔna la sa min n'a ye tali kɛ février kalo ale tile 20 ka na se a tile 24 okumu ma sa ko min ye gafe sɛbɛnna belebeleba caman diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna ale ni Mali kɔnɔna la sa ko olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ i n'a fɔ Les Echos welewele a b'a fɔ la cogoya minnu na sa Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na sa k'u ka n'i da don nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen na k'u ka kɛɲɛ ni min ye ɲinanta in ye sa n'o ye rentrée littéraire ye ko a ɲɛmaaba yɛrɛ ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen min ni ale ye wulikajɔ caman sabati nin ko kɔnɔna la sa n'o ye Ibrahima Aya ye sa ko directeur de don ɲɛmaa tagabolo kɔnɔna la rentrée littéraire du Mali o okumu kɔnɔ tako 16nan in na sa ale ye kuma ta ko a y'a yira sa k'a fɔ ko nin tako 16nan in na sa ko u y'a bila minɛn min kɔnɔna la ko a minɛn fan bɛɛ fo k'a fɔ k'a fan bɛɛ k'a sababuya kɛ ko min ye gafe bɔsow ye n'o ye libraires ye ka na se min ye sira wɛrɛw ma kunnafoni ko tagabolo kɔnɔna la min ye gafe tagabolow ye ko sabatili ko o ka ye a ko kɔnɔna la o de ye u ka laɲini rentrée littéraire in okumu kɔnɔ ko n'i y'a jateminɛ min ye Sikaso mara ye gafe b'a fɔ la cogo min Les Echos welewele ko Mɔti mara Tɔnbɔkutu mara Gao mara ko Ibrahima Aya a da sera nin bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ma ko ye k'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ yɛrɛ bilala halisa min ye jamana fan wɛrɛw ma diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen maa wɛrɛw ma minnu ni u dɔn bɛ gafe ko o tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ laɲini bɛɛ lajɛlen tun tɛ dɔwɛrɛ ye nin ko kana sa ko ka min ye gafe kalan ka o don da la maaw ka se ka gafe don u wakili kɔrɔ o tagabolo kelen in kɔnɔ min ye gafe ye a y'a yira k'a fɔ ko min ye kuma ko o sɛmɛnna min ye ministre min ni ale bɛ seko ani dɔnko tagabolo kɔnɔ i n'a fɔ Les Echos welewele u b'a fɔ la cogoya min na n'o ye Andogoli Gindo ye kɛ ko Andogoli Gindo ale ye tasibila kɛ ka ɲɛsin nin kɛnɛ belebeleba in ma ko ka tila k'a yira k'a fɔ ko min ye jamana ɲɛmaaw ye ko u ka gɔri belebeleba o bɛ turulen rentrée littéraire kan Mali la ko waleya de don waleya min ni a jate minɛlen don n'a bɛ Mali tɔgɔ bonya kosɛbɛ kosɛbɛ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ko wa ko min ye gafe kalan ye a bɛ o don da la o hakilina kelen in kɔnɔ halisa gafe ka ɲɛfɔli la Andogoli Gindo ko a ye wele kan bila ka ɲɛsin min ye maa minnu ka baara ye gafe ko yɛrɛ bunako ye n'o ye professionnels ye a ko tagabolo kɔnɔna la sa ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa farafinna diɲɛ fantan ani naani kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani Mali jamana faamuyali o bɛ se ka na cogoya minnu na gafe ko tagabolo kɔnɔna la rentrée littéraire o waleyaw bɛɛ lajɛlen na ko a ye farankan kɛ ko ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jamana in yɛrɛ ye sa tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko min ye gafe ko ye a bɛ bunakun mun kan an bɛ don min na i ko bi ko bunaku belebeleba don bunaku ɲuman don ko o okumu kɔnɔ sa ɲinanta yɛrɛ bilala rentrée littéraire in ko a bilala bakuruba mun kɔnɔna la sa k'a bakuruba ko a bɛnna ale ma bi a bɛnna ma sini wa faamuyali caman ko o bɛ sɔrɔla nin ko tagabolo kɔnɔna la Andogoli Gindo ale ka kumaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko a y'a yira k'a fɔ ko min ye minisiriso min ni o bɛ kalifalen ale yɛrɛ la sa ni o bɛ seko ani dɔnko tagabolo kɔnɔ ko n'i y'a ye u kɛn bɛ ka gɔri belebeleba turu nin kɛnɛ in kan ko kɛnɛ belebeleba don kɛnɛ denbayalen don min ni a bɛ kɛ sababu ye sa min ye gafe kalan o bɛ se ka don dala cogo minnu na sira bɛɛ lajɛlen fɛ gafe ko o bɛ lakodɔn wa maaw bɛ yiriwa a ko kɔnɔna la
experience li ko maaw bɛ o yɛlɛma o ni ɲɔgɔn cɛ o ti dɔwɛrɛ ko ye dɔnniyaw ko dɔnniya minnu n'o bɛ maaw la gafe ko tagabolo kɔnɔ farafinna fantan ani naani ka na se mali ma fo ka na se diɲɛ bunako yɛrɛ ma ko ni gafe kalannabaw farala ɲɔgɔn kan nin 16nan in kɛnɛ kan sa ka se ka sigi ka fɔ kɛ o ko kɔnɔ k'a bɛ kɛ sababu ye sa min ye hakilina falen minnu ni o bɛna yiriwa ko o bɛna a ko kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni nin waleya belebeleba in ye sa ko a y'a yira min ye Andrew Bello Guindo ye sa k'a fɔ ko min ye prix belebeleba ye o yɛrɛ bɛna di a ko kɔnɔna la koyi prix min n'a bɛ tali kɛla sa gafe ko yɛrɛ o bunako kan fasiri Mori Keyita ale ka fasiri don an y'a bɔ Les Echos welewele kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bi bɔ Les Echos kɔnɔ k'an ɲɛsin Nouvelle Horizon ma kɛ Nouvelle Horizon a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya damadama la koyi a y'a yira k'a fɔ ko min ye an ka marabolo min n'o bɛ Tɔnbɔkutu fanfɛla la sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la dire do kɛ ko min ye maajugu ye n'o ye terroriste ye sa ko olu y'a wajibiya boloda k'a yira k'a fɔ ko min ye tagabolo dɔ ye sa ko fo o ka sabati n'o tɛ ko min ye dugudenw dɔw ye sa ko u tɛna olu bila u ka taa fiɲɛ sɔrɔ cogo si la ko min ye waleya jumɛn ko don k'u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye saraka bɔ siraw ye sa n'a bɛ wele ko zakati ko fo o sira dɔw ka sabati ko groupe armé terroriste minnu ni o bɛ wele ko gati maaw ko olu ye wulikajɔ sabati nin ko kɔnɔna la sa wulikajɔ min n'a kɛra dire cercle yɛrɛ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin min ye jaka ko ale tagabolo ma ko a wulikajɔ hukumu kɔnɔ sa ko min ye maajugu ye sa ko u ye wulikajɔ belebeleba kɛ nin ko kɔnɔ maa dɔw yɛrɛ bɛ yen ko olu bɔnɛn'u ni na ka sababuya kɛ nin ko ye koyi ko ka kɛɲɛ ni min ye gafe ye ale ka ɲɛfɔli ye sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye kibaruya ko u y'a sɔrɔ sira dɔw fɛ maa dɔw bɛ yen ko olu de ye kibaruya di u ma k'u kalenkan di a kɔnɔ ko min ye wari tagabolo ye ka na se baganw ma fo ka na se wulikajɔ wɛrɛw ma ko maajuguw ko u ye o de wajibiya maaw kan ko o ka kɛ u ka sarakaw ye tagabolo kɔnɔna la tagabolo minnu ko n'o ma sabati ka ban k'u bɛ gɛlɛya waleyaw ta ka maaw sɛgɛrɛ nin waleya bɛɛ lajɛlen ye ko a bɛ ka kɛ Tɔnbɔkutu mara kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la dire yi o fanfɛla la ko nin waleya min ni a sigira sen kan i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa groupe armé terroriste fɛ n'o ye gati maaw ye sa ko u ye u ka maa dɔw de ci n'u ka émissaires ye sa ka ye nin kɛnɛ ninnu kan ka taa min ye nin impôt sira ninnu ko ka taa olu minɛ maaw la tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni min ye silamɛya diinɛ o tɔgɔ la i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na ko ka kɛɲɛ ni u ka maa kofɔlen gafe ka ɲɛfɔli la maa min ni o ye kibaruya ninnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka d'u ma ko ci dira maa minnu ma sa ci donna maa minnu da ko olu taara ka taa se ci ninnu bɛɛ lajɛlen lase min ye dugudenw ma waleya kɔnɔna la gɛlɛya belebeleba kɔnɔna la k'a nana kɛ bɔn sen ka bɔn kunkan a yɛrɛ kɛra sababu ye ko a wagatinin kama min ye duguden dɔw ye sa olu u ka finiw fara ɲɔgɔn kan k'u ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan ka duuru don fiɲɛ la ko ye bɔn sen ka bɔn kunkan ko o nana ye a ko kɔnɔna la ko kibaruya min ni a sɔrɔla nin ko kɔnɔna la sa ko tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko maa dɔw bɛ yen nɔ sa minnu yɛrɛ tun ye misitigiw ye maa dɔw bɛ yen minnu tun ye bagantigiw ye ko olu ka baganw darakir'u la u ka musakaw olu darakir'u la ko k'a sababuya kɛ ko diinɛ sira fɛ sa ko min ye maajugu ninnu ye u ka wulikajɔ la n'o ye terroriste ye sa ko fo diyagoya de don bɛɛ lajɛlen sɔrɔ bɛ maa o maa la sa dugu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la dire mara kɔnɔna la ko u ka jaka o ka bɔ ka di min ye olu de ma ko o baara min ni o kɛra k'a kɛra sababu ye sa maa dɔw bɛ yen nɔ olu ka gɛlɛya sɔrɔ a ko kɔnɔna la ko maa fila yɛrɛ bɛ yen nɔ sa ko wulikajɔ taara ka olu sɛgɛrɛ ko hali ka maatɔrɔ ta k'u sɛgɛrɛ min n'o kɛra jogini sira ye maramafɛnw o tagabolo kɔnɔna la ko n'i y'a jateminɛ gafe ka ɲɛfɔli la Nouvelle Horizon ko nin tɛ ko balalen ko ye ko cunen tɛ ko k'a sababuya kɛ waati ni waati ko nin ɲɔgɔn waleyaw maajugu ko u b'a sabati sen kan min ye jɛnɛ kɔnɔna ye ko hakili jiginna sa don tɛmɛnenw na a ɲɔgɔn kɛra yen min ye ɲɔnɔ fanfɛla ye sa ko a ɲɔgɔn kɛra yen ko nin waleya minnu ni a bɛ ka sabati k'a yira k'a fɔ ko fo maajuguw ka wulikajɔw tagabolo kɔnɔ ko fo maaw ka jaka ka o bɔ wa o jakaw o ka di olu de ma ko wulikajɔ don wulikajɔ min ni a ka kan jamana ɲɛmaaw an bɛ don min na i ko bi u ka fɛɛrɛ ɲini nin ko tagabolo kɔnɔna la ko n'o ma kɛ kaban gɛlɛya minnu ni maaw bɛ sigilen kan o kɔnɔ sa ko o bɛna ye a ko kɔnɔna la fasiri an y'a bɔ min ye Nouvelle Horizon kɔnɔna la Mamani Ture ale ka fasiri don aw bonya b'a la. N'an bɔra o kɔnɔ an b'an ɲɛsin nin waati in na Soir de Bamako ma kɛ Soir de Bamako a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya damadama la a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye diinɛ tigilama in ye ko imamu yɛrɛ don koyi n'a tɔgɔ ko Banjugu Tarawele ko a k'u yirala sa k'a fɔ min ye ale surunadolibaw ye an b'a dɔn k'a fɔ ko maa de don maa min ni a minɛn bɛ an bɛ don min na i ko bi jamana ɲɛmaaw fɛ ko min ye
a soronnadolibaw ye sa n'o y'a ka avocat ye ko olu ko ye laɲini kɛ jamana ɲɛmaw fɛ sa i n'a fɔ gafe da b'a la cogoya min na sa k'a yira k'a fɔ ko min ye u ka client ye sa n'o ye imam Banjugu Tarawele sa ko ka liberté provisoire d'a ma o ti dɔwɛrɛ koyi waatinin kɔnɔna la sa ko a ka yamaruya a ka kun bila fiɲɛ la koyi ko min ye o waleya min ni o fɔra sa ko ban kɛra a ma gafe y'a yira sa k'a fɔ ko nin sɔrɔla sira jumɛnw fɛ ko min ye a soronnadolibaw ye sa olu ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye u ka maa kofɔlen n'o ye Banjugu Tarawele sa ko a yirala k'a fɔ ko ale minɛn bɛ kabini min ye janvier kalo tile 4 tɛmɛlen ko imam Banjugu Tarawele min ni a minɛna kabini o waatiw kɔnɔna la sa ko ka ɲɛsin wulikajɔ ma wulikajɔ min n'o ye sariya sɔsɔ baara ye sa min n'a bɛ wele ko atteinte au crédit de l'État ko o baara min ni a taara ye o kɔnɔna la sa ni a yirala k'a fɔ ko majɛ o y'a sɔrɔ o ko kɔnɔna la sa n'a kɛra sababu ye ale yɛrɛ ka minɛ ka taa bila kasobon kɔnɔna la min ye a soronnadolibaw ye don tɛmɛlenw kɔnɔna la sa ko olu ye ŋaniya ta koyi ŋaniya min kɔnɔna la sa n'u y'a yira k'a fɔ ko u ka maa kofɔlen u ka lafasali min ni u kan ka k'o kɛ ka ɲɛsin a ma ko jamana ɲɛmaaw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan an bɛ don min na i ko bisa ka a yamaruya waatinin cogoya kɔnɔna la sa wa k'a kun bɔ fiɲɛ la ni o bɛ wele ko liberté provisoire ko o ɲininkali ni o laɲini min ni o kɛra a ka soronnadolibaw fɛ sa ko min ye tribunal maaw ye ko olu ye wulikajɔ sabati jamana ɲɛmaaw ka jɛ kɔnɔna la kununko k'u ye jaabi bɔ ka bin ko ye jaabi jumɛn ko don k'u y'a yira k'a fɔ ko sɔn ti k'a ma bi sɔn ti k'a ma sini ko k'a sababuya kɛ wulikajɔ caman ye ko i n'a fɔ min ye imam Tarawele jateminɛ la sa ko maa de don maa min diinɛ tagabolo kɔnɔna la diinɛ ɲɛmaa belebeleba don min ni a dɔn bɛ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na wa a ka wulikajɔw ko jamana kɔnɔna la o tɛ dogolen maa si la o tagabolow de kɔnɔna la sa ko ban min ni o kɛlen filɛ nin ye min ye nin liberté provisoire in ma ko a sɔrɔla sira dɔw fɛ k'u y'a yira sa k'a fɔ ko walima tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko Suala Bayaya Ayidara ale min ni a interpellé la n'a welela fanga tigilamaw fɛ don tɛmɛlenw kɔnɔna la ko nin ni o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ minɛn kelen kɔnɔ i n'a fɔ Soir de Bamako da b'a la cogoya min na u y'a yira sa k'a fɔ ko ban min ni o kɛlen filɛ nin ye sa ko ka kɛɲɛ ni maaw ye maa minnu ni olu kunnafonilen don nin ko kɔnɔna la kosɛbɛ kosɛbɛ n'an b'a wele ko sources sa ko olu y'a yira k'a fɔ ko kunnafoni di tagabolo kɔnɔna la nin diinɛ ɲɛmaa belebeleba fila ninnu ko ban min ni o kɛra u ka kun bɔ ma fiɲɛ la sa ko waleya de don waleya min ni jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'u y'u bila u k'u kun bɔ fiɲɛ la an bɛ don min na i ko bi ko ɲugu bɛ se ka na ni ɲaga ɲaga ye o hakilina de kɔnɔna la sa Soir de Bamako ka ɲɛfɔli la ko bɛn ma kɛ a kan wa sɔn ma kɛ a ma k'an bɛ don min na i ko bi min ye Banjugu Tarawele sa ko halisa ko yamaruya di bɛ a ka to min ye sariya tigilamaw bolo kasobon kɔnɔna la fasiri an y'a bɔ Soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to ale Soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la koyi a y'a yira k'a fɔ ko min ye coopération Mali Allemagne o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi Mali jamana ni Allemagne jamana olu ka bolodi ɲɔgɔnma o hukumu kɔnɔna la i n'a fɔ Soir de Bamako da b'a la cogoya min na sa o y'a yira k'a fɔ ko ka tali kɛ min ye CFA wari ye ale miliyari 459 k'a b'i n'a fɔ ko min ye projet belebeleba dɔw bɛ n'u bɛ sen na an bɛ don min na i ko bi ko Allemagne jamana k'a kɛn bɛ ka o de bila min ye a ka projets bɛɛ lajɛlen kɔnɔ la Mali jamana kɔnɔ nin waleya hukumu kɔnɔna ko a sɔrɔla sira jumɛn fɛ min ye Alimanw olu ka lasigiden min ni o bɛ Mali kɔnɔna la sa ni olu ka ambassadeur ye ko ale ni min ye Mali ɲɛmaaw dɔw ko olu de ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Ablaye Diop ye ko o sigi ka fɔ kɛnɛ de kan sa min ye Allemagne jamana bɛ wulikajɔ minnu kɛra Mali kɔnɔna la Allemagne lasigiden ɲɛmaa a da donna o wulikajɔw kɔnɔna la k'a yira sa k'a fɔ ko tali bɛ kɛla min ye CFA wari ye ale miliyari 400 a n'a kunkanfɛn 59 ko min ye a ka jamana ye n'o ye Allemagne jamana ye an bɛ don min na i ko bi k'u kɛn bɛ ka o de don min ye projets n'a ɲɔgɔnnaw la Mali jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ko b'a yira sa k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi min ye coopération min ni o bɛ yen nɔ bolodi ɲɔgɔnma Mali ale ni Allemagne jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko o barika bonya bɛ kosɛbɛ wa a bɛ ka taa sira min fɛ ko o de ye laɲini min ni Allemagne jamana n'u b'o kɛla an bɛ don min na i ko bi ka taa camancɛ fanga ɲɛmaaw olu kan min ye Soir de Bamako a ka bi bɔli a ka ɲɛfɔli la u y'a yira sa k'a fɔ ko dɛmɛ sira de don dɛmɛ sira min ni Allemagne ɲɛmaaw yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko a ka kan waati bɛɛ lajɛlen na ko k'a sababuya kɛ kabi min ye Mali a
ka yɛrɛma hɔrɔnya ta fo ka na se an bɛ don min na i ko bi ko Allemagne ye jamana ye jamana min n'a kɛmɛ ka Mali bonya ka Mali bila minan kɔnɔ minan min ni Mali ka kan ni o ye wa o tagabolo kelen in kɔnɔ ko min ye Allemagne lasigiden ye halisa a ka ɲɛfɔliw la a y'a yira k'a fɔ ko Mali cɛya ale ni Allemagne cɛya ko cɛya de don min ni a ka ɲi fo k'a fɔ k'a ka ɲi kuma ma dan ale kelen bolo koyi ko min ye minisiri min ni ale bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛya ko ɲɛnabɔli kunna n'o ye Ablaye Diop ye ale sereyara kan sa k'a yira k'a fɔ ko projet caman bɛ yen min ye Allemagne jamana ye ko u da bɛ olu la Mali kɔnɔna la don tɛmɛnlenw na u ye wulikajɔw sabati wa an bɛ don min na i ko bi ko wulikajɔ ninnu ko a sinsinnen de don ko o tagabolo kelen in kɔnɔ n'i y'a jateminɛ tagabolo bɛɛ lajɛlen na sa ko Allemagne jamana u bɛ musaka minnu donna tagabolow la Mali kɔnɔna la projets tagabolo kɔnɔ ko Mali jamana tɛ se ka dɔwɛrɛ kɛ i n'a fɔ Ablaye Diop a ka ɲɛfɔli bɛ cogo min sa ko foli kɔ ka ɲɛsin Allemagne jamana ma ko waati min na min ye gɛlɛya tagabolow ye caman bɛ yen Mali jamana ye olu sɔrɔ ko Allemagne jamana donna Mali jigikɔrɔ ko n'i y'a jateminɛ hali an bɛ don min na i ko bi kɛ ko coopération Allemagne ko o min ni a bɛ Mali kɔnɔna la ko projet terminal caman b'a bolo ka ɲɛsin min ye Mali jamana ma o hakilina kelen kɔnɔ min ye ANICT ko n'i y'o jateminɛ o ɲɛmaa Lasina Kulibali ni ale ye DG ANICT kɔnɔ ko ale fana ye laseli kɛ nin ko kɔnɔna la koyi ko k'a yira k'a fɔ ko min ye Allemagne ka contribution n'o ye Allemagne u ka wulikajɔ ka ɲɛsin ale ka jɛkulu yɛrɛ ma k'o bɛ talikɛla min ye CFA wari ye ale miliyari 92 k'o b'a yira k'a fɔ min ye Allemagne jamana ye da kelen miniti kelen i n'a fɔ gafe b'a yira la cogo min sa ko u ma ɲina bolodi ɲɔgɔnma min ni o bɛ u ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ nka bɛ ko kɔnɔ o n'a ta o ta ko min ye Allemagne ɲɛmaaw ye sa u y'a latigɛ k'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ minnu ni o b'u bolo ko a kun bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ min ye Allemagne jamana ale ni Mali jamana olu bɛ se ka to bolodi ɲɔgɔnma na ɲɔgɔn fɛ cogoya minnu na ka se ka fɛɛrɛw sigi ɲɔgɔn fɛ fɛɛrɛ minnu n'a bɛ kɛ sinsinfɛn n'a bɛ kɛ siniɲɛsigi ye jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ jamana jumɛnw ko don Allemagne jamana ale ni Mali jamana fasiri an y'a bɔ soir de Bamako kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to ale soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ ayiwa an t'a datugu ni ale soir de Bamako in ka wulikajɔ ye wa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye colonel Abdramane Gindo ko a bɛ na fɔ ko ale kɛra min ye commandant kura ye sa ka ɲɛsin min ye garde ma Bamako faba yɛrɛ kɔnɔna la koyi ko min ye araba tɛmɛlen janvier février kalo in tile 21 san 2024 ko chef d'état major général adjoint min n'o bɛ armée kunna sa n'o ye général de brigade Keba Sangare ko ale ye wulikajɔ dɔ sabati wulikajɔ min kɔnɔna la ni ɲɛmaya bɛɛ lajɛlen tun bɛ a bolo nin kɛnɛ kan ko wulikajɔ jumɛn ko don ko min ye maa wɛrɛ ye ka taa o sugandi baaraw tagabolo kɔnɔna la ko min ye colonel Abdramane Gindo ko ale de sigira an bɛ don min na i ko bisa ka kɛ commandant ye commandant min ye n'o bɛ région de garde numéro 9 ko fɔ Bamako n'o ye tako 9nan ye Bamako faba kɔnɔna la ko ka kɛɲɛ ni min ye kunnafoni minnu n'u y'a sɔrɔ soir de Bamako ka ɲɛfɔli la kunnafoni sinsinnen don ko k'a sababuya kɛ min ye nin maa kofɔlen ye ko a lakodɔnnen don a ye wulikajɔ caman kɛ min ye finitigiya tagabolo kɔnɔ waati surunya kama sa waati koro kama an b'o yɔrɔw ɲɔngiri ko bari maa kofɔlen min ni Gindo don Abdramane Gindo ni a yirala sa ko a ye wulikajɔ minnu sabati o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen k'an bɛ don min na i ko bi i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min sa ko jamana ɲɛmaaw olu ka danaya de sinsinna a kan ka danaya d'a kan o danaya yɛrɛ hukumu kɔnɔ sa ko a y'a yira k'a fɔ ale kelen tɛ dɛ ani min ye soldaw bɛɛ lajɛlen sa k'u bɛna jɛ gardiw hukumu kɔnɔna la sa ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati yaasa Mali bɛ kɔnɔli min kɛla ka ɲɛsin finitigiw ma o waleyaw bɛɛ lajɛlen ko o bɛ se ka sabati cogoya min na ale tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen min ye a ka karamɔgɔw caman ye ko olu sereyara kan k'a yira k'a fɔ ko maa de don maa min ni a n'a kunkolo bɛɛ lajɛlen min ɲɔgɔn fɛ ko wa wulikajɔ kɔnɔna la finitigiya la ko jalaki si tɛ se ka bin maa kofɔlen in kan n'o ye Abdramane Gindo ye colonel don ko a ka baaraw tagabolo kɔnɔ a ye wulikajɔ caman sabati min n'o b'a yamaruya an bɛ don min na i ko bi danaya min ni o dar'a kan o ka sinsin e ko a tɛ bi fasiriw datugu de fasiri minnu n'an y'u sɔrɔ ka se k'u fara ɲɔgɔn kan an y'o de fɔ ye min ye Joliba TV News Joliba FM an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ waati bɛɛ lajɛlen ka ye kɛnɛ kɔnɔna la an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw olu ye gafe minnu cari nanzarakan na an bɛ se kɛnɛ kɔnɔ ka olu bamayɛlɛma o ye todunkan na yaasa faamuyali o bɛ sɔrɔ baara kɔnɔ cogoya min na o hukumu kɔnɔ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka di an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma ani min ye an lajɛbaw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ko ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don nataw kɔnɔ kunnafoni gafe kɛnɛ kan
aw kana ɲina aw kana sɛgɛn a ye to sɔgɔlen aw ka télévision mandi la a ye to sɔgɔlen aw ka radio mandi la Joliba TV News Joliba FM yaasa tile baara aw bɛ se ka kunnafoni cogo min o ye anw ka laɲini aw ni ce aw yɛrɛ aw ni ce Joliba TV News ni Joliba FM ye ala ka tile hɛrɛ nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infation ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99 Infation k'aw ye togo ɲɛ Infation ni aw mago bɛ qualité la